Balima Anyokuma, très urgent. Balima bien lundi 10 novembre 2025. Ko Union africaine Moro, ko e Chibla, ko Dien Beka Wuli, ko kada Mali deme, ko Shuno ko Mali bintola dou. Malion, attention. Konou, anye message de blade, ko CDA ou ko force d'attente, ko il faut que kana Mali sera sous demain. Et au Kounou Kalem, au Souma, ko Dougumache, Union africaine Fanabora. Français ou ka média be, France 24, RFI, LCI, BFM TV, Olu be de be ka bobi ka blafan bebi, ko be ka bolu ko ka Mali deme, ko sino ko Mali bintola dou. Mali on est complot, bado de transitoire Mali contrôle. Mettre là quand dans détail là. Union africaine ne fait qu'à faire. Union africaine est mon défaut. Quand il faut une intervention, quand l'Union africaine appelle à une intervention internationale, à une action internationale urgente pour sauver le Mali. Union africaine et commission au Nyamoroba, au de Boraka comment il faut. Amena tlaka a photo là ana ekuma munufo ko général Tiani no Niger présent général Tiani ko o wakati kelen fanala Mali o ekuma na mede ko Franci avion do jigira Benin ko Franci surasi bade ani armement ko lu fran jigira Benin ku be fait ka Niger fana déstabiliser ayesi dugula sa Mali ni Niger de menacer lembe bi général Tiani da fode akoko segu tungara be moko jateke mais Niger président Boraka chi fo aka jamana do nyana kube fe aka jamana chi ni mumbe ibe boy bo de fo metla ka Niger président rek kuma kan kala me je kula me nyoko fe ino africaine e kuma mu fo ay kuma ina me na kuma inkala ametla nga analyser mu yamu fo ko l'Union africaine appelle à une action internationale. Le président de la commission de l'Union africaine Mahmoud Ali Youssouf dans un communiqué du 9 novembre 2020 a exprimé sa profonde préoccupation face à la détériorisation rapide de la situation sécuritaire au Mali, où des groupes armés terroristes ont imposé des blocus partout. La détériorisation rapide de la situation sécuritaire au Mali, où des groupes armés ont imposé des blocus et interrompu l'accès aux biens essentiels et aggraver de manière dramatique la crise humanitaire pour la population civile. Le président de la Commission de l'Union africaine a exprimé sa profonde préoccupation. Il a condamné fermement les attaques ciblant des civils et l'instabilité. Le président de la Commission a condamné également les enlèvements récemment survécus, notamment celui de 3 ressortissants égyptiens, et appelle à leur libération immédiate. Mahmoud Ali Youssouf appelle a rappelé dans son communiqué de telles pratiques constituent des graves violations des droits humains et du droit international. Il a en outre appelé à une réponse internationale forte. Une réponse internationale forte. Ko die ka wuli, ko die surasu ka wuli ko kana Mali demene ko sino ko Mali demetola ko Mali fe desetola fleni. Donc anya communiqué kalan a sebenu ka jandoni. Ne bena kuma mu fo ka da kuma inka malien bela jele ngane segu tungara ka kuma kana me ne bena mu fo malien ngena ube ka kuma mu fo ni kuma inte ka bu kono de ube ka autant ka kuma de fo tubabu faransi ameriki ube koluka chi de fo oye chi jumendi mena ndado ala mena detail di malien dem bela jele nga kuma ina me faransi ni ameriki ube kolu de ka chi fo oye chi jumendi un d'abord. Et ma mounou flek en kele. Marfatigi mounou flek a Mali kele. Ni marfatigi nounou. John e marfat douma. John ou la be en contrôle. A tigi ou de devrait être autant de dou. Aye kuma malien beka kuma inamede. La preuve est que, mena preuve de di auma. Ko autant de be fait kana Mali kono sisa. Nous nana Mali kono ateke herefana Mali ma. Ni ayo ubeka weleli kebi ko Mali desera. Parce qu'il y a dombi. Ben Malia be asimi ko tani malien chamache. Ayer dama benente o kelenge. Jugu fana be ka se ana jugu mi nolu yere ya glan. Ino africaine yo kuma mu fo. CDO be ka kuma fefe fo abeye Faransi ka chikandi. Faransi be fe ka sigi kana di tukuni. O de plan be kala be. Ima ye general Tiani ko Faransi surasi badem
Paralembe Bénin, qu'on fait qu'à Niger déstabiliser. Allez, bon, allez, matin, midi 14h. Donc, qu'est-ce qui va se passer? Au Coro et Moudessan, non. Au Coro, voilà. Où y est, au lieu de de don, Marmounou Marfatiki mounou flek a bloqué ici fait. Ikeren Bora, Salou, Kale de Bedjatika Wale Moko Kofe. Ikeren service de renseignement era de Bora. Ko ale de Bekoka Jatika Wale Moko de Mali contrôla. Agne défaiti que Tenzawaten domina. En décelé Jatika Wale Moko la Tenzawaten domina. Ikeren Bora. Ko ale de Bou Kofe. Kale mission Djali Noko parce que Mali sera sous descendant à Tenzawaten mine. Faut bi, Tenzawaten be Moko Nbulu. Ou est killing. Ou bien fait que Mali ke Somali di. Ou bien fait que Mali ke Soudan di. Au plan de tracé, tu remets à secret des fois, il y a un malien bega kuma iname. Et d'abord, ou bien ok. Parce que, nous n'en avons non. Au lieu waru don, marfaoula, ka recrutement ke, ka ni man nous demain. Donc, ou yo senga minkere, ou bien fait kana o wardi, ou yo o baramike, ou bien fait kana o tono de 1200. Tono yini ko sera tono yini ro de massam. Ou bien Mali bosso de 600. C'est-à-dire que les forces occidentales, je m'excuse, les forces occidentales, ou bébé fait kana Malla. Do betara, awanu nana Malla, tena de verekade. Anga sanu boro, ou botla ou nyonche. Ou banga pétrole boro tla nyonche. Anga lithium boro, ou betla ko betla ou nyonche. Ou bet dondrondi malima. Ou tena na jetka wale moko kele, parce que olu de boy moko nun kofe. Ou tena na kube na ukele, ou tena na kube na malion deme. Mais asimi gota, kaf jamana mine ko juguya. O de bena Tony Moron mina nan Mali kono. Ni situation ma changé. Mais kalo kelen dorondi awma. Grande puissance ou be kuma do fo mu mani malien kulula. Ima yo ko ay ressortissant na bo. Ou be ko ay ressortissant. Anya be do mangana ku be ka communication ke kulete ko naw. Anye mo chama ka communication e ou be ka malien jatte ko be ka nke hey. O te kala mbangui. Ame marfari taka marfatiki nkele. Nanya sigi discours kan fola. Ni tamamene sisi mabo abe grande puissance be nato Mali kono halu tout sera asimina utara Syrie umu sera Syrie président la utara Libye umu sera Libye président la ou ye Libye boson ka ke fladi ou beta gouvernement misenu chama si yoro la o de be Somalie o de be Libye o de be ka ke Ali Syrie bi o de be ka ke Soudan bi gouvernement joli be Soudan président joli be Soudan aw sigile dondola nunu beta président do soisi ko lu ka président Ima azawadi moko efege ima moko nye Tenzawaten uye uka kolso be dale Tenzawaten yaro Tenzawaten te Mali bulu akacha sangeli abo kalama ali shiri Tenzawaten jatika wale moko de be Tenzawaten Mali sura sout se kata Tenzawaten me kidali maradla donc abe balimu na dro ambu chune nu na dro ubanga jamana o clan nyokonche o tebenen ko fe kabala akara ngina ka France nige bo Afrique bela Mali da keleke Mali de France lebu, Mali de Amérique lebu, ta Amérique genga bon Niger, ka France genga bon Niger, Mali de dusuta ka di oluma. Donc Mali o baraminke, nous fle ute yafa, ute ngina. Awa nous segera kana Mali dongo dobe kodan kan garange mamunda baguluka. Asimi goita neta asimi goita kungolo fe fiu, mene ka Mali bintola. Nete Mali bintola nema nga contribution kenike. Me bomba foni ni bekake. Nous Union africaine pour la communiquer mike aye autant ka bara de ke aye France de ka bara ke aye pays occidentaux be de ka bara ke e Ukraine ko kale de be jatka wale moko ka fe ka Mali kele jole be ka marfa di Ukraine ma France de be ka marfa di Ukraine ma Amerique de be ka marfa di Ukraine ma o Ukraine kele o fra be ka marfa ta ko di jatka wale moko ma o jamana bawo bo kalama aye ko donner nyona chokomina anga munde kesan anga mone de bo anyere kuma tanya jalakili tanya kule tanya nyogon jalaki tanya an fana ban fara nyogon kandi an ban fara nyogon kandi na nyam fara nyogon kan ima Algérie fle jamana site kata mana ko ke parce que Algérie on soudele ni do Algérie bisa ka fa Algérie commandé mais Algérie on soudele non Algérie armée c'est une armée professionnelle ou tse kata mana ko ke Algérie Mali on kan soudele jone kan go baraka o président di bon namo barake amba be perdi ça o be daga mun ke tuguni nous nana ibe Malien do mangame no tise kana parce que irisu ka surasu be Mali kono no irisu ka surasu kumbe Syrie Amerique taraka basi sigi Syrie parakata pa do ka boka ne soso Mali bise ka ja irisu ka tebe Syrie ka
irisu ka basi wolonfla ube na machano ode kumbe siri mune kero kofe utarasiki siri c'est ce qui s'est passé man tarasiki siri utarasiri pétrole boro utarasiki sugoro la mali te fantan jamana ide mbo fanyana kele be mali kono bi parce que mali dugugoro la kayindi mali te fantan jamana yi awali chine be mali défend ali chine te fenu ma ko sika nga dugu kan nya en fana be dimi asimi koro parce que asimi yambe fara wulu fara ba ni ga wulu fara fara do tabiki ay rega ta kala de sita so me choko jumebi munya to jebe ki dado anga kuma la bi parce que bente mali yere mali yere ba nyoje john o créer asimi goita nega dimi o ndronde foka jewulu ne te fara sika ka mali kale ala kana dusu dongono wallahi mama force étrangère nunu tubabu nunu uka siki kana mali kono otene ka langini jamais de la vie. C'est que l'ennemi de la révolution c'est la confusion. Manunu Union africaine ya kuma mufo c'est là il va au bébé da commencer à kuma ça a obuto na drobe baldrobe ta force étrangère sigi munu bi sigi non irisu ka soroso mali kono machiti se kana ke mali la irisu ka basi mena malien be ka klo malien munu ba mana kan fola aya klo daele nga kuma do fangana sosolita la irisu ka basi wolom la kumbe siri Amerique taraka basi sigi siri iranga surasi joli kumbe siri surasi ba bi saba mali ay kuma na mede iranga surasi ba bi saba de kumbe siri irisuka surasi mu kumbe siri abe surasi ba mu kambo uyo do bala après uka Wagner be irisuka force spéciale be irisuka force maritime fana be uka base naval fana be uka base terrestre be base aérienne be abe kumbe siri malgré tout Amérique wula dro Amérique tara base ski utara base ski donc munu musiki ko irisu be siri ngo Amérique utara fanga ski mais muna to irisi président bina muna to Bachar Assad bina irisu ko Bachar Assad madi aka benke naka jamangolo donye suno jatike wale mogo les opposants modérés mogo do be olute Bachar fait mais olute terro fait ko Bachar ka benke ko Bachar kelebe ka mamunu do kasola ka kolubla irisiu réunion secrète de temena irisi présent Iran présent ani Syrie présent Bachar Assad irisiu ni iranien ko kaka peke naka jamana dendo parce que jamana fangile be bana présent yere donc aka fereke mamunu be nulte arabiko yi les modérés ko Bachar ka oluka mogo blaka bo kasola ko Bachar ka peke ni syrien den chamanye no karabe fanga soro Bachar iban Syrie présent kele ki ban iranga surasi ba bisaba de kumbe Alep dron iranga surasi ulabo ko Alep se katoi awni alache irisu kelema Bachar kobla de ali iranya bla kaka mogo bokka sola ko Syrie présent ko mogo blaka bokka sola ika benke ndika jamalo den fangelenge mununte jatke wale mogo fe aiban a kele la ban kera dron jamana den fangele betara fara terro kaka président ere genga boy irisu ko kolu tsebli iran franco qualité sebli esbola franco kolu tsebli force bade de kumbe ka Bachar teme amashila me asimi fana be ko kele ndeke Poutine ye dien kuma te Vladimir Poutine ma mun fo asimi goita yana amame bon nima mogo lame o fana bi ka jamana binto dlaje na fora o ngena ko moto tigunu le beta stratégie mogo da ka irisu ka sorosu to Mali kono irisu ka avion be Mali kono moto tigunu ka taka Mali fambe mine aw ngoloma be kanga donc ko te ke akunfeti o ba ira ko irisu tikera asimiladi billahi na asimi klelen kundo irisu kumbe kodo ke mais faut ite kake irisu era de la ka fo oni kono ko kata asimi deme parce que irisu ba do asimi temo asimi gotaye mogo chama mine irisu ya asimi wole asimi jamana don tlanche bebe ki bla fere ke ka mogo bla asimi fle mine ni nin korona chama ni irisu ye mu fo Bachar na Bachar ma ba uyu débarrasser ka bo Bachar la irisu kelema kede iranga surasi ba bisaba de kumbe o fena ko surasu labo ou be Bachar kobla ni klo gre kite mogo la me kibi sago ke bebi kobla Mali fle choko na bi irisu ka surasi jolbe ablo ko irisu ka surasi banan de be Mali kono
uka mɔgɔ ɲɛnamaw bɛ yen, uka pilote bɛ yen, uka Mali pilote bɛɛ ye Irisiw de. An ka siraw tigɛlen mais mototigiw de kɛlen bɛ ka fan bɛɛ tigɛ. Irisiw de ko Asimi Goïta ma. Irisiw ka élément sɔrɔdasi minnu ye pro-Irisiw ye, i n'a fɔ Sadio Kamara, Asimi y'olu de kɛlɛ. Poutine filɛ a ti yafa quoi. Aw bɛ a bolo ka Poutine bɛ yɛlɛ i fɛ ka sɔrɔ a tigɛr'i la fo k'a ci kɔfɛ. Poutine tigɛra Asimi la de fo k'a ci a kɔfɛ. Ne hali ni Poutine ni Asimi Goïta ɲɔgɔn ye a bɛ yɛlɛ Asimi fɛ, a bɛ Asimi tɛgɛ minɛ parce que farafin kunfin dɔw bɛ yen olu bolo ni ɲinɛ bɔ mɔgɔ fɛ k'a bɛ ɲɔgɔn fɛ de. Irisiw tigɛra Asimi la de. Irisiw no wallahi billahi ni Irisiw b'i fɛ o t'i ka jamana labila tan. Jamais de la vie. An ɲɛ b'a la ko nin bɛ ka kɛ Burkina, an ɲɛ b'a la ko nin bɛ ka kɛ Niger, an ko Irisiw b'olu bɛɛ la. Mun bɛ ka kɛ Mali la parce que Asimi ye sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔw de minɛ, sɔrɔdasi minnu ye les pro-Russes, Asimi y'a bɛɛ minɛ. Bon n'u nana Mali kɔnɔ ni jatigɛwale mɔgɔ minnu filɛ nin ye tubabuw de b'u kɔfɛ. Ni Amérique ye Irisiw wele ko ni n bɛ kuma kelen fɔ an ɲɛna n bɛ n kale kuranɛ la ni Donald Trump ye Poutine wele don o don ko ka Asimi gɛn ka bɔ fanga la ni Poutine ye Asimi sauver a ka fɔ ne ma ko tu ɲɛmɔgɔ di. Poutine ma Bachar al-Assad sauver kuma bɛ Asimi ma. Poutine ni Bachar al-Assad ka teriya ma o ma ca san 20 ye. Ka débat faw olu ni Irisiw ka di. Ani Irisiw ye teriya daminɛ ala tɛ san 5 bɔ. A bolo k'a fɔ ko Irisiw bɛna jamana wɛrɛ kɛlɛ anw ɲɛ yan. An ye Tezawatɛri perdu dɔ na Irisiw ma banku tɛ taa. A ye ɲininka ne secret d'état dɔ bɛ ne tɛ n da don o la. Irisiw ko k'olu tɛ taa Algérie kɛlɛ Mali ye. U y'o de fɔ vis-à-vis k'u tɛ taa bi u tɛ taa sini. An ye défaite kɛ Tezawatɛri depuis do Asimi Goïta kun kan ka Maliyɛnw fara ɲɔgɔn kan. Depuis don min na Algérie an ka drone gosi Asimi Goïta kun kan ka Maliyɛnw de fara ɲɔgɔn kan. Maa m'o kɛ a taara parti politique ci ka taga sɔrɔdasi ɲɔgɔn minɛ a bɛɛ ka manamana ko kɛ don o don. Ne bɛ mun fɔ Mali sɔrɔdasiw ɲɛna n'a y'aw sigi ka Asimi ye nin na force wɛrɛw bɛ na aw bɛɛ mara Mali kɔnɔ. Syrie tora hésitation de la f'u taara ka taga Bachar Assad f'u ye Bachar Assad gɛn ka bɔ yen. Aw bɛ se ka faamuya ko Syrie tun bɛ bi yan jatigɛwale mɔgɔ parce que Bachar Assad sɔn Asimi Goïta sɔn Bachar Assad ni Asimi Goïta bɛ falaw bɛɛ bɛ bala u ti yafa u tɛ fɛ ka ko daminɛ ka ko dabila. N'i ka parti la n'i m'a lamɛn a b'i sigi k'i lajɛ kɛ aw ni ala cɛ Irisiw ka sɔrɔdasiw bɛ yan e wa a bɛ nkalontigɛ la mɔgɔw ye ko tout va bien. Union africaine ma bɔ wa bon a b'a ye sisan nɔ mɔgɔ wɛrɛ bɛ bɔ tuguni. Donald Trump b'i sigilen to dɔrɔn ka Poutine wele ko cɛ an ka Mali tila. Poutine b'a ka part ta fɛnw b'u ka part ta. Irisiw kɛn tɛ taa ka bɔ Mali kɔrɔ bilen dɛ. Hali ni Asimi gɛnna hali ni Yadagali kɛra Mali président ye ni ala cɛ a tɛ Irisiw gɛn. Irisiw b'a négocier u bɛ baara kɛ. Poutine bɛ taa Yadagali reçoit a ka palais la. Il s'en fiche. Toi tu vas partir. Mɔgɔw m'o de faamuya parce que t'o bolo a bolo kan tubabu ni kelen tubabu nan tɛ kelen tubabu n'u ka intérêt de nɔfɛ. Voilà la vérité que je vous dis. Et ni Asimi Goïta Abbas ninnu bila bi ne ye solution fɔ Asimi ɲɛna n bɛ sigi solution kan. Ni Asimi bɛ fɛ Mali ka sauver bi a ka décret fɛn fɛn ta ka parti politique ci o ka sɔrɔdasi ɲɔgɔn gɛn ka bɔ sɔrɔdasiya la o ka 5 ans d'a yɛrɛ ma o a ka décret kolonden bɛɛ bɔ yen a ka discours kɛ ko bon n ye n ka décret bɔ yen Mali kanu yɛrɛ kosɔn ni Mali kanu bɛ Asimi la a b'a ka décret kolonden bɛɛ bɔ yen mais aw ko k'an ka ɲɔgɔn dɛmɛ donc anw de ye dangaden ale ye dugawuden quoi ale b'i sigi an kunkolo kan muɲu dan tɛ k'i sigi mɛnɛmɛnɛ wo la donc aw sigi aw tɛ ka ziiri ka di aw bɛ bali mun na bi aw bɛ maliyɛn caman faralen jatigɛwale mɔgɔw kan aw sigi aw tɔ kule la o de kɛra Syrie aw bɛ ka mun fɔ a bolo ko n'a fɔ ko karisa ye Bina Jara ka supporter ye k'o bɛ goya maliyɛnw ɲɛ Mali yɛrɛ tilancɛ bɛ ka taa fara Bina Jara ka mɔgɔw de kan c'est ce que vous ne comprenez pas vos discours bitɛ la o tɛna changement don parce que Asimi ye hɛn don maliyɛnw kɔnɔ déjà quoi ka taa baga wahabiyaw ma ou bien ka taa baga o si tɛna kɛ solution ye koyi o si tɛna bɔ solution ye solution ye min ye i ye mɔgɔlidenw minɛ k'u don ka sɔrɔ o bɛɛ bila kan Abbas général minnu bilala u bilala i ka Abbas ninnu bila i ka bɛɛ bila i ka an ka jamana sauver ni m'o kɛ bilahi taala jamana bɛ taa jiwuyo fɛ général Tiani ye fɛn mun bila an bɛna o fɛn fana kala parce que o bɛna Mali kɛ Somali de o ni mɔgɔ ninnu filɛ nin ye i bɛ bali mun na i b'a ye ninnu bɛ ka Mali pétrole feere i b'a bali i bɛ force étrangère caman jigilen i bɛ américain ka force jigilen yɔrɔ dɔ la i bɛ Irisiw ka force yɔrɔ dɔ la u b'a tila i n'a fɔ a ye taa Libi tilalen don fɔ jamana 3 ou bien 4 bɛɛ n'i ka gouvernement don bɛɛ bɛ ka baara kɛ ni tubabu dɔw ye u bɛ fɛ k'o de kɛ Mali kɔnɔ wallahi o de bɛ ka préparer Mali contre la caman tɛ k'o ye caman sigilen mais non ça va passer a ye taa Mopti courant tɛ Mopti a bɛ kaɲi ka kalo 2 bɔ bi a ye taa Segu carburant kelen tɛ Segu Bamako de bɛ ka carburant dɔɔni sɔrɔ est ce que aw b'a dɔn ko jamana in bɛ ka bin de ni jamana in tora na ni kalo kelen tɛmɛna force étrangère bɛ sɔn ka na Mali kɔnɔ a y'a sɛbɛn ka da Asimi ka sigi a k'i sigi kunfinya la dɛ
a ki sigi ka orgueil mal placé la de a ki sigi laga laga to ya ko la de ko e de kelembese ou bi nega ki ke bateau falen ka billahi taala bi koflete mo koy ibe sigi la to don la tro be décision ta ko bena malla awanu na etse kubali mbeka tigne de figina ce sont les vérités que j'ai Union africaine bora France Media beabla anye molali mundani force étrangère ka de Mali de sababu ato Alger Mali de sababu ato Tchadi Niger Burkina Faso olu be France surasu gain Mali de benya ele France ni Amérique surasu ka bolo ko nyina nawa asimi ma erreur ke die koloka M5 kala libo o le dara ni be ambe kumbolo be nyoko mbolo die be nyaboro fa yankele afleni ya tien ya tianyi le coup est déjà parti nebe joromi na doro Mali de kanabi suna yake ninga ko kani bana ne surati mfana ko kabe tuke ko Mali be bi ala kana Mali kani bi o doro ne do donc général Tchani bora e comment fo amé général Tchani ga kuma kala nga je kala me nyoko fe à notre grande surprise allez-y vérifier aujourd'hui là où je vous parle à l'aéroport de Tourou est un aéroport dont la piste fait 3300 mètres 15-20 km tout au plus à l'ouest de Parakou. Vous verrez à Tourou, dans le W, dans la Pendjari, l'ensemble des forces que nous avons expulsées par notre territoire et à travers la frontière avec le pays frère du Tchad s'est retrouvées ou se sont retrouvées sur le territoire béninois. Il est temps que ceux qui pensent que nous aimions juste pointer du doigt se réveillent et comprennent la détermination, la volonté de la France à nous déstabiliser. C'est une vérité et nous ne cesserons jamais de le dire. Rien qu'avant-hier, il y a un porte-hélicoptère amphibie qui s'appellerait Tonnerre qui a accosté au port autonome de Cotonou. À bord, c'est des milliers de soldats français. On vous dira que c'est un exercice. Mais combien de ports sont plus appropriés que le port béninois pour conduire ce type d'exercice? Et à ce que je sache, et à date, ça doit être le 10e débarquement à travers des portes hélicoptères amphibies. Le 7 décembre, il y avait eu un autre et nous les suivons régulièrement. Ils doivent être à leur 10e débarquement à Cotonou. Voilà. Voilà. Chien taninko ou ka avion mena kana Francis sera soubla. Dambe dode kenke. Ambe dode kenke. Nekere mo fo Mali sera sounyana na ya simito tanchukala aban bechuru. Aye fere ka simi genga boy wala tisi. Bila tisi. Ne proposition ga ne sigara kuma ire la. Tant que asimi gotama bende ke wala bita. Iraye Bachar Kobla. Irisiabla ou beatui ou besegena. Che basa de be yere kogola turite yele kogola. Ala sako sako. Ode kundu. Ino africaine ye kuma mufo. Ama kuma conféré. Ino africaine ani CEDEAO autant be kol de utiliser pour que Francis ka sorasu be se ka sigi chugo mina kana onfi ani autant sorasu. Nou ya sorozi na obe kodan kan garange mamuda baguluka. Ube na doro bunu ubona anga ani ala che menaka région dron nafolo be Mali menaka région dron akachan Dubai nafolo yi. Mali te fantandugo de ala ka klinima dambema. Mali munu be France, Italie, Espagne, Angleterre, Amérique, Canada, wari ci nogola avec Senwave application téléchargée. Na Senwave application téléchargée abene ka corps modo urgent 10 € be na wayara ta ko fa baka banque information be du. Na ka banque information be do awsomo be Mali Sénégal Korbar Cameroun abulu ka Orange numéro ta nu to ko be 40 na wari ci ba so Orange mo na sur place. Wari ci go fula to dro me glisa wari ci go fula na samana bada 1 € 97 2 € keme fla dro o de kundo aka be ciao.